N'o ka sɔrɔ aw connectelen don a bɛ en ligne m'a ɲini aw fɛ a ka vidéo a ka a partager an bɛna an da don les situations na n balimaw a kana paniquer billahi a kana paniquer la situation est sous contrôle la situation est sous contrôle ko dɔ de bɛ lere attaque Burem attaque kan attaque ko dɔ de b'a kɔrɔ Sema bɛ ka ko dɔw de kɛ an bɛna an da don a la an tɛ bin a provocation n'a piège kɔnɔ est-ce que y'a faamu an bɛna kana an da don la o tɛmɛlen nin ye rébellion ko de bannen quoi n balimaw ko baden de bɛ ka kɛ nin wagati rébellion ko de banna charte min signera rébellion ko banna an bɛna an da don a la sa c'est-à-dire Sema bɛ provocation min na quoi c'est fini pour eux est-ce qu'il y'a faamu yɔrɔ n'i ye jɛgɛ bɔ ji la a b'a sɛrɛkɛ yan'a ka sa Sema bɛ opposition de la est-ce qu'il y'a faamu la guerre elle est communicationnelle ou bɛ communication guerre de la ta o ni tubabu a y'a partager n bɛna bɛɛ décortiquer aw ye sisan c'est-à-dire pas de panique mɔgɔ si kana paniquer lere kan contrôle n bɛna n da don a la a bɛ armée bolo bi an bɛ wagati min na a bɛ armée bolo lere kan contrôle a bɛ armée bolo balimaw armée ka yɔrɔ tɛ se ka minɛ a tɛ se ka kɛ quoi fɛn min b'an bolo minɛn tɛ dɛ duguci minɛnw de b'an bolo n bɛna a stratégie n bɛna a bɛɛ ɲɛfɔ aw ye a b'a faamu a ka foli belebele bi yan ni minnu mago b'a la an b'a ka numéro d'u ma inbox la balimaw a b'a kalama bi u ye lere attaqué u ye lere kan attaqué n balimaw armée ye communiqué fila k'a la est ce que y'a faamu Sema mɔgɔw ani terroristes parce que armée bɛ communication dɔ kɛ u n'anw ka communication o tɛ kelen ye est ce que y'a faamu parce que Sema mɔgɔw olu bɛ ka na attaquer u tɛ k'a dogo yɛrɛ u bɛ communication de la quoi mais armée ka communication na l'armée parle des terroristes n bɛn'o kun bɛɛ fɔ aw ye est ce que y'a faamu a b'a faamu wa armée ka o mot in dɛ terroriste mot in dɛ armée ka o de bɛ ka Sema sɔn cu o de bɛ ka MINUSMA sɔn cu Mali tɛ ka tila o mot kelen in de kama n bɛna a bɛɛ ɲɛfɔ aw ye lere kan min kun bɛ yen selon nos informations garde nationale ka kan don est ce que y'a faamu kan min don est ce que y'a faamu poste nin dɔ don donc a bɛ lere n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ u y'u regrouper de n balimaw u y'u regrouper mobili caman ka na bin lere kan ka don lere dugu kɔnɔna la n balimaw mais tiga ma don a na la a n balimaw a kɛra kɛlɛ yɛrɛ kɛlɛ kɛra lere n balimaw an ka élément minnu kun bɛ yen u résistera arme lourde la an ka élément minnu kun bɛ yen u résistera 17 la an ka élément minnu kun bɛ yen u résistera balimaw n bɛna kabako dɔ de fɔ a ye bi Mali particularité la ni Mali kan o kan attaquera a mɛnlen 30 minutes n balimaw o y'a mɛnlen ba yɛrɛ 30 minutes i b'a sɔrɔ ko kɔnɔw wulila ka na kɔnɔw tɛ dɔwɛrɛ o ye avion ye n'i m'a sɔrɔ drone dɔ wulila i b'a sɔrɔ Sukhoi dɔ wulila i b'a sɔrɔ Albatros dɔ wulila donc i b'a ye k'a fɔ terroriste ninnu u ni Sema u ye kan in attaquer objectif min na a ye nin lamɛn kan dɛ objectif in ye communication de ka don kan kɔnɔ ka se k'u yɛrɛ filmer ka photo ta quoi donc u bɛna don dugu kɔnɔ dɔrɔn u b'u yɛrɛ filmer n'u yɛrɛ filmer u b'o photo bila n'o photo bila la sa RFI bɛ sɔrɔ ka wuli ka diɲɛ minɛ France 24 bɛ sɔrɔ ka wuli ka diɲɛ minɛ ani u ni mɔgɔ minnu bɛnnen b'a la maliyɛnw fasoden jugu minnu bɛnnen b'a la olu bɛ wuli ka communication kɛ u bɛ ka taa image kuntan ni image kolon dɔw bɔ ko Mali avion a ye taa o mago la a si tɛ tiɲɛ n'a ma fɛn o fɛn mɛn armée da balimaw ko kɛra armée ka minɛnw na ou bien armée ka cɛdenw na a kana da a si la u bɛ propagande de la u bɛ fɛ k'aw moral atteindre i n'a fɔ 2012 donc France ni Sema ye deal min kɛ France ko Sema ma a ye nin lamɛn dɛ k'a a bɛ min ɲini Sema fɛ dɔrɔn k'a ka to ka taa Mali kanw attaquer k'a yɛrɛ photo ta k'a yɛrɛ filmer u k'u di olu ma n'u y'u di France ma RFI France 24 olu fana bɛna communication de kɛ i n'a fɔ 2012 u ye Mali bin n'u da ye rumeur ye dugu ci ko président ye rebelle wele o de y'a tɛtɛ lata rumeur an maliyɛn bɛɛ dara la u bɛ fɛ k'o de kɛ sisan k'u photo ta dɔrɔn ka t'u jɔ kan kɛrɛfɛ k'u photo ta k'o photo filmer k'o bila RFI France 24 diɲɛ mɔgɔ bɛ sɔrɔ ka wuli lere attaquera nin kan attaquera surtout an ɲɛ b'a la an bɔra ka alliance dɔ signer
o be fait kuba ira ka fo ko vraiment jamana munu mugu jigi ta ka da Mali ka non Mali yɛrɛ kan bɛ ka attaquer donc a kana o jigi alors que en réalité il n'en est rien mais na révélation dɔ kɛ aw ye balma nga force spéciale anga avion anga albatros balma o ye bunteni damne gawo ka damne Tombouctou ka yɛlɛ fo lere balma le ali sisan me wagati mina kono be ka kasi lere sangolo la anga avion be ka kasi lere sangolo la anga Sukhoi nanga albatros anga hélicoptère do be ko hélicoptère Mi-35 balma e fatike ka bo terroriste la re ay sou ko terroriste nous dongo che balma nga force spéciale olu débarquera tuguni mu ye fagali da nununka balma image do tirama u ka mobile akera ko finfin kuru de u ka mobile détruire ko finfin kuru élément fefe nana attaque balma a élément shima segi a benin tora la sur place au shima boala balma o mena kabago de foire RFI ni France 24 u sirana folo u ma songa communiquer ke u sirana ka foko kamne la parce que c'est noina oui attaque minga burem RFI en 30 minutes u communiquer flague ka foko kamne la ka kla ka foko kamamne donc u sirana communiquer ame wakatimna RFI be ka profil back folo ame wakatimna donc Mali armée donna des renforts sont sortis de Tombouctou de Gao en 30 minutes. La situation est sous contrôle. Mali armée est communiquée que la population qui a glissé, la population qui a paniqué l'air, kubi barala, l'air kauko ama, ko armée est fin mi, ça veut comme à te faut professionnalisme ne, ku est film de tourner quoi. L'air kado ko armée est film de tourner. Qui s'ilè, il veut bon min kalama, fin pan, ou a sur mobile de détruire. Il veut bon min kalama, il veut nègre gonumane marfa qui s'est blément. Balmao, à tes populations civiles sera apta bizi terroriste de cas. Balmao, il veut bomber kalama. Anga dusetu manga, faut du gros be Balmao, un fin de terrorisme non courant. Ça dit, il te sait qu'il faut partir quoi. Wallahi, ou be fara Mali armée là. Ou be fara Mali armée là. Est-ce qu'il y a famu? Ou be fara Mali armée là. Nia tagalaje. Ou be fara ana. Allah kama arrêté. Donc, au stratégie là. Maintenant, révélation minkaouye, abadon, ou be fait qu'un piège d'or et qu'un la mec a bé. Aya partagé, ou be fait qu'un piège d'or et qu'on maintenant, piège expliqué sans ça, abafamou. Abadon, ou be fait, Mali armée ni ministre de ka carrière, à l'air. Bi Mali armée be sema ka position bedon. Na yandia erduru, qu'elle be ban. Mais quand me ministre ma boulot. Na on tara sema, non tara sema ka position attaqué ala kan kisi anga bom doga bi ministre ka kangono ministre ka mo doga sa balmo o ba essayer ku be situation yele ma chogo dola ambe kuma mina samba soranto kuma la parce que problème est mouné Mali tisse ka sema attaqué le Mali est en train de rester derrière l'accord ani aya kan di ministre ma ibe kambla ne beta o benga ne be donc l'armée malienne est obligée ka o benga ne suit sinon na ndia biame do kidalo maintenant que kidal ministre ba fo kama beni benga ngane ale ko kale be kandi na le bora min kada am se ko ke mais ale ma bo an ngana kele damne ni ko ministre soro to babu be green attaque le Mali a attaqué la ministre no kera américain ni français o fana be wuli kana zone tampon do créer ko se kana keni yoro la o be na ko lu be na ministre ka chedon sécuriser o be mandat yele masan ko be na ministre ka mo sécuriser ka nu sigi malla oteta che anga baraka na klire ore la o be kan attaque minge malien abeka fo mu do be ni ngalge pourquoi ne attaque be ka parce que on tisse ko lu ka position attaquer tango ma attaquer quoi on met accord qu'on a là donc c'est ma be ka yini de anda de ka fo kambe guerre qu'on a là anda ka fo kambe ka sema kele sema bo de nyina quoi Mali armée tiko mingere ore be ka sema toro aw se ka famu chogodi we anga sarasi mi mine ese ya famu na kumana balmo aga kumala bigi kanto ibado ko sema adwada abala ka fo ko Mali ka segin accord d'Alger ma ko Mali ka segin ga sema wele ku kana accord d'Alger ma balmo ba ira ka fo ko sema deserare sema rebe deli la kanga segin accord ma mais Mali kle kelen ko kale ma bo accord kono Mali ko ame accord de kono Mali ko ka bale terroriste de che donc sema en position munumbe Kidal
est-ce qu'il y a vraiment un fils ministre de bien woro fene là donc un délai min faut quand dit ko quand a dans ma délai mina on sera obligé à me connaître leke au tangono c'est ma se ka barka attaque ke mais au kana mogo dimi au kana mogo ka moral atteint ça ou se ka kere est-ce qu'il y a une femme ça ou se ka kere est-ce qu'il y a femme ça ou se ka kere mais anga asaya ou anga supporter il va donc le prix de la liberté chogale au faut que ça a un coût ça a un sacrifice anga tchao se ka ça le temps est ministre ba ka faire bereke ka traîner aller kanata parce que ni ministre tarasa tchao tcheni marfa bi bolo be bombarder de ni ngal tala ou tena temps soro ku ba nga kan attaquer maintenant temps de souffrir ko armée ka green est-ce qu'il y a femme ka pression ge armée ka ta fenge balma au ministre tetare anga to armée ko anga to anga autorité ko stratégie ko aw ma ya anga armée be ka fore ku ni terroriste de be kelela parce que ni armée a tigada la ga ni sema be kelela obta médiateur courant yini obta ko jamana wéré kana ko malien flamanga kele ko jamana den flamanga kele ko ka kele ban ko ni kele gara population ne be sa obta médiateur wele kana kanga kele dabla ko kana accord courant wéré la o bode ko o mali o de fam ku be fa ka lega opération rythme njo mali armée ka communiquer be am terroriste de kele ame do kidala ba me toujours am terroriste de kele amana ta woro am terroriste de kele parce que dien kono itena se gani jo mali ma Dieu connaît n'a se gani jo Mali ma est-ce qu'il y a vraiment comme Mali ka terroriste kaleli dabla quoi c'est ka quoi Dieu connaît est-ce gani jo ko état malien ko arrêter ko fait la paix avec les terroristes il m'a or la armée avec le terrorisme terme utilisé maintenant on ngambe ka sema kele kama wili sema kama ministre be wili quand bengan so ko parce que ale ko abeta kanga to na le tara na le euro mindi o euro amu occupé donc angam pour en souka tant que ministre mata c'est ma se kan attaque misen nunu ke quoi abake me ate boala quoi abake objectif pour que France ka manganke donc be ka on provoquer ka on population de sous la bon on de sous fene bora on ba fo armée takidal armée c'est ma attaquer ou ka piéger ore no kala dro ministre be fara keleka oni be fara keleka donc en attend les situations là armée be ka taka chomina ni ne kelen ke choko de anga to armée ko et c'est à fond. On a tout armé qu'à communiquer quoi. Nous sommes en train de combattre les terroristes. Donc on a pressé. Aïe ministre Madia obeta. France ta la ma pressé o. Ama France kona umata. Ama lavia. O ministre fene la on a pressé quoi. C'est ma beka ni mpeke a te fait ministre de kata avait fait. Anaka karnyona ministre yana quoi. C'est ma be fait Mali na ale ka kele de ministre yana. Ministre kana y interposer. Ministre ka tagali ka boama objectif in flé dia dongodo fo ka ta ministre ta o bena attaquer de donc on ne ba akli to an yere la ka attaque be kume fo ministre ka ta ministre délai min dia na délai wili o atena délai wili ayere ka délai o do est-ce qu'il y a comme ayere ka délai o do atena bo a délai kokoro en même temps be sema strangoro don tuguni mena ni révélation fo awiye aya partager sema strangoro e motuguni Mali ni Burkina ni Niger e charte minge abe charte ngono ko rebellion be jamana o jamana la pays munu be lipta ko gourmala ka rebellion bebe kele ko Mali ni Burkina ane Niger be jega rebellion be kele ni rebellion willa Mali la Niger ni Burkina olu be fara Mali kanga Mali rebellion kele ni rebellion willa Burkina Niger ni Mali olu be fara Burkina kan ko ka rebellion kele mbolmo coalition ne be ga ke contre les rébellions anyebe sema sran rola ko kele mi me sema arranger bi ko kele me sema arranger bi est-ce qu'il y a vraiment o de ka Mali ni ministre de blanyona Mali ni ministre ka kele est-ce qu'il y a vraiment donc nale ni Mali ni sema ni Mali karla yona ministre ba fo ko bale ale soro kama soale kama ale ka tagali kuno kan tuku ka kelenge kale ka soldat sara wala ou bena zone tampon ski parce que la France veut coûte que coûte de rester ou te fait minute ni ministre tara o e Mali libérer lende ministre ka tagali ka juguni sema ye quoi est-ce qu'il y a comme ay kelem bla kuna ministre ka tagali o ka juguni sema ye ni ministre tara sema tin ni ministre tara kele bana ni ministre tara ta tin tuguni donc ils font tout pour que quand on provoquer fanga fore kan sema be kele la wanto no fo an arme ta fo an sema be kele la an terroriste de be yona wa tant que abanda fene kan terroriste be yona e dien kono oni me so ngani jo Mali ma ko kana terroriste kele a
On ne me songani John Mali ma ko c'est le fait qu'avec les terroristes ou tu sais qu'au donc c'est ma ni tienne de ou man attaque fin vege il pense que Mali ben a communiqué qu'à fort quand il sema ben yona Mali to minkere mbolmo o de flene ka ou tonchi be ou le coup kamana gan coup dabali ba et c'est à fond donc Niger Mali Burkina ku bebe na faranyonga est-ce qu'il y a une rébellion ben Sahel jamana o jamana la ou ba rébellion be kele ka banka rébellion be bunte ka ayaw aklisigi la situation de l'ère bien me wakatimna la situation elle est sous contrôle des forces armées donc ni mogo sara anga supporter nanga finintigi sara anga supporter par amour pour cette transition ma kelen le bien anga na so kuma kamere sadi anga fo ah vraiment asimi nunu ou desera vraiment asimi nunu choube ka bo dongodo balmo no fora amay armée moral mare 2012 agelok saya kerama famu tiela asa a chemaya mais ambura ka wuli ka bla présana balmo amaya tete ma se ka supporter bo bi kela enten rolare ami tien fo saya bike kela entita saya ko mais nakera anga to anga autorité ko angu encourager anga to armée ko o de be courage to di armée ma armée ba fo ka chede munu sara ka saya teke fouye olu be ta Mali libéré ou bu nindi ou be continuer kelela ou be continuer kelela est-ce qu'il y a femme donc vraiment bolmo kamanga armée phobie ambe Sadio Camara phobie docteur Shogel Kokala Maïga ma phobie ka asimi fo est-ce qu'il y a bon kanga finitiki kelengelen be phobie bolmo anga to transition ngore anga tout ko waka yini anga transition fait est-ce qu'il y a femme et vraiment ou tani bara tagabulo kay ame yoro kelen ne nyinu fe transition yi ou kana son ame wakati mna onu dema baka wa bla yona c'est-à-dire mo be ka transition dema bi parce que bi tchao tcheki be kuma ka Mali soutenir ka population sensibiliser bi atri place wi ate kasoyi anga ya fanyoma anga lay an dema baka am se ko soutenir chokumna est-ce que vous voyez ni là nous sommes de cœur avec Ben le cerveau. Nous sommes de cœur avec Taïrou Ba. Nous sommes de cœur vraiment avec Siriki Kouyaté. Ani ame douauke. An bolma kemime kati kunafuni. Ka anga famo deli anga nyemro. Uka ke ala kamo yafa kati kunafuni ma. Esi afam. Kati kunafuni erreur be se ka besro. Parce que kati kunafuni ta mi asro otman bolmo na e an soro dien dongoro. Il se ka fili information di la. Il se ka erreur ke abseka besro odma mi kati kuna foni soro ni an kelen kele an me ka ni bege transition donc na on file la information na don do la quoi donc a me problème soro donc a me mena donc ore la ne ba nyini an autorité o fe kati kuna foni ka ke ala kama o ka hina ala wallahi habe transition fait sans transition kanu ne be ka ambla ibe erreur do ke kanu transition kanu mo jugu de bibla erreur la transition kanu mo jugu de bibla erreur la donc ka nyina autorité fait ou ka yafa kati kuna foni ma esi yafa mu ou ka yafa kati kuna foni ma donc ni yoro la vraiment ka befo ka be barkada ka fo mo ni munu be fa kata mawludu la ou nambe se kata esi yafa mu donc ay numéro bla ou ka numéro wele ou ka contacter ta même temps et aya ante sen ante nyina esi yafa mu aya me ka fo ato ambalma muso no e Fatmata nyan batulier kay 5 millions di Tombouctou bateau naufragé ani ka be ka essayer famu dingue do bo bi ni wakati abeka dingue do bo forcé pour que inondation ngana ta ji kana tani moye amba fo ka barkada ola ka roi tous pour le premier opérateur économique ka Mali demain essayer famu ka mama la fo donc les vidéos amba blanc ciao merci.